Tene juin kalo tile fila sanba fila ani mugan ani duuru DMS TV cɛna muso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an ta n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ye o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carilen ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 30 sanba fila ani mugan ani duuru sɔgɔmadafɛla joona nɛgɛ kanɲɛ 5 ka sanga ni miniti 30 ye babatiwale ma olu kɔnɔna lajɛ k'u bɛ ataki kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ka daga sigiyɔrɔ ma min yɛrɛ kɔni bɛ Kulukoro région kɔnɔna na a yirala k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni ma ko bila da kelen da la bilen o ni bamaciwale ma yɛrɛ kɔni karila ɲɔgɔn na wale min kɛra sababu ye ne ka bamaciwale ma caman bɔnɛ ani na min ye kɛlɛkɛminɛw ye an ka Mali finitigiw sera ka o fɛnɛ minɛ a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko ataki senfɛ an ka Mali finitigi damadɔni yɛrɛ kɔni joginna an bɛ segin ko kɔrɔ ye ni ka na min yɛrɛ kɔni an ka Mali lafasali minisiri ni o ye général d'armée Sadio Kamara ale ka visite min yɛrɛ kɔni kɛra Kidali région kɔnɔna na an bɛ segin ka na o ko hukumu kɔnɔna na ni visite kofɔlen yɛrɛ kɔni senfɛ min an ka lafasali minisiri ale hakilisigi kumaw yɛrɛ kɔni fɔ jamana kɔnɔdenw ye a yɛrɛ k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bamaciwale ye k'a latimɛ an tɛ o kuma yɛrɛ kɔni mɛn an ka Mali jamana kɔnɔna na ko wa Mali yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na région minnu bɛ yen nɔ ni olu lakanani yɛrɛ kɔni don kosɛbɛ ko Kidali ale yɛrɛ kɔni bɛ o région ninnu na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi an ka Mali parti politique o kɔni cili ko min yɛrɛ kɔni kɛra an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko yɛrɛ kɔni ma diya an ka parti politique maaw ye o ko yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye n'u taara requête dɔ yɛrɛ kɔni bila an ka jamana tribunaliw yɛrɛ kɔni yɔrɔ la min yɛrɛ kɔni ye Muntaka Tall ye ni ale yɛrɛ kɔni kun ye an ka Mali minisiri kɔrɔ dɔ ye min yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye parti politique maa dɔ ye ale ye o fɛnɛ ye ale yɛrɛ de kɔni wulila ni ka an ka kiriko maaw sɛzi a ko hukumu kan mɛ a yirala k'a fɔ ko mɛ kalo tile 23 tɛmɛnen sanba fila ani mugan ani duuru Bamako commune 4 fo ka taa se 5 ma ninnu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ye parti politique maaw ka requête yɛrɛ kɔni rejeté o yɛrɛ kɔni de kɔrɔ ye ko parti politique maaw u bɛ fɛ ka an ka Mali autorités ka décision min yɛrɛ kɔni sɔsɔ parti politique ciliko yɛrɛ kɔni hukumu kan ko tribunal maaw y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni tɛna na yamaruya di parti politique maaw ma u ka autorités ka o décision ninnu sɔsɔ an ka Mali direction du renseignement et de la lutte contre la fraude olu ka agent maaw yɛrɛ kɔni u bolo da bisi 19 kan bisi 19 minnu yɛrɛ kɔni ko certificat d'immatriculation kolon fo ka taa se plaque d'immatriculation kolon yɛrɛ de kɔni kun bɛ yen ninnu na o ko hukumu de kan an ka Mali autorités y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna sɛgɛsɛgɛli baaraw daminɛ a ko ɲɛ kan ka d'a kan k'a bɛ i n'a fɔ yɛrɛ kɔni ko in ye réseau yɛrɛ de kɔni ni réseau yɛrɛ kɔni don u k'u teliya ni ka réseau yɛrɛ kɔni ci ka bɔ yen nɔ walasa ka se ka an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni tanga réseau in kɔlɔlɔw ma Libéria président ko dɔɔni yɛrɛ de kɔni kun b'a jɛ ale yɛrɛ kɔni kun ka bɔnɛ ani na wagati min Libéria président ale yɛrɛ kɔni kun bɛ ka na ka bɔ Nigeria jamana kɔnɔna na a ka avion yɛrɛ kɔni bɛ jigin wagati min a ka jamana kɔnɔna na ni o ye Libéria yɛrɛ kɔni ko avion yɛrɛ kɔni kun bɛna na bin aéroport yɛrɛ kɔni yɔrɔ la ni avion yɛrɛ kɔni dun kun binna sɛgɛ yɛrɛ kɔni kun t'a la président ale kun bɛ a kɔnɔna na a kun bɛ sɔn ka bɔnɛ ani na o ko olu kun yɛrɛ de kɔni ka Libéria ka jamana maaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɛ avion yɛrɛ kɔni ka nin accident ko in yɛrɛ kɔni hukumu kan ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye piste d'atterrissage yɛrɛ kɔni ko baasi foyi kun t'u la nka u bɛ ka bisigiya k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ yɛrɛ kɔni fɛn dɔ de kun bɛ avion yɛrɛ kɔni na wagati min a bɛna jigin yɛrɛ kɔni Faransi ka kunnafoni di sira RFI halisa ale yɛrɛ kɔni bɛ i sɔn a ka kunnafoni kolon min yɛrɛ kɔni carili la mɛ kalo tile 29 tɛmɛnen sanba fila ani mugan ani duuru RFI maaw ye rapport dɔ cari rapport min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko Burkina ka finitigiw ale ni Burkina ka volontaire pour la défense de la patrie maaw ko olu yɛrɛ kɔni ye Burkina ka jamana kɔnɔden faga ko ka ca ni maa 100 yɛrɛ kɔni Burkina ka jamana nɔrɔ yanfanfɛla yɛrɛ kɔni na o ko hukumu de kan min ye Burkina Faso ale fɛnɛ ka lafasali minisiri o bɛ bɔ ni ka communiqué kɛ nin don kɔfɔlen kelen na ni o kun ye mɛ kalo tile 29 tɛmɛnen communiqué kɔnɔna na Burkina Faso ale ka lafasali minisiri bɛ a yira k'a fɔ ko RFI ka nin kuma in yɛrɛ kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ kɔni tɛ a la ni kunnafoniba nin de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na an ka Mali finitigiw olu ka cɛsiri n'u ka baarakɛko ɲuman yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na
u ye bamaciwale maa dɔw bɔnɛ u ni na ale ni min ye bamaciwale maaw ka kɛlɛkɛminɛ u sera ka u fɛnɛ minɛ ninnu yɛrɛ kɔnɔna opération dɔ senfɛ min kɛra Muruja fanfɛla la ko juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 30 san 2025 sɔgɔmadafɛla joona nɛgɛ kanɲɛ 5 ka sanga ni miniti 30 ye bamaciwale maaw olu kun nana ataki fila yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni ka dagasigi yɔrɔ ma minnu bɛ Tanabugu ale ni Sirakɔrɔla yɔrɔ minnu bɛ tali kɛ Kulikoro région de la a yirala k'a fɔ k'an ka Mali finitigiw u sera ka bamaciwale maaw bali k'u ka nin ataki fila ninnu yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin an ka finitigiw ma ni kunnafoniya lasera an ka Mali état-major général des armées yɛrɛ kɔni fɛ ni a ye kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase communiqué la min carila an ka Mali bɔlɔlɔsiraw kan juma tɛmɛnen mɛ kalo tile 30 san 2025 état-major ka kɔrɔfɔla communiqué in kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni Sirakɔrɔla poste de contrôle ko o yɔrɔ kofɔlen na an ka Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka jateminɛbaw yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na ko halisa opération de recherche bɛ ka caya Kulikoro région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa bamaciwale maa minnu yɛrɛ kɔni bolila ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni nɔna minɛ ni ataki min kɛra sɔgɔmadafɛla joona yɛrɛ kɔni fɛ a bisigalen don k'a fɔ ko bamaciwale maa wɛrɛ de kɔni ka baara don ko nka min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigiw olu ye bamaciwale maa ninnu bali u ka wale jugu la ni cɛsiri ye ko kɛlɛ in senfɛ bamaciwale maa u yɛrɛ kɔni bolila ni ka taga ka u ka su caman yɛrɛ kɔni to an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye an ka Mali finitigiw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ka su ninnu yɛrɛ kɔni lajɛ ka se k'a dɔn maa minnu yɛrɛ kɔni don min fɛnɛ u ka kɛlɛkɛminɛw ye an ka Mali finitigiw olu bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ne ka olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Muruja Nord Est yan fanfɛla la an ka Mali finitigiw olu ye mission offensive dɔ kɛ ni yɔrɔ kofɔlen na wale min kɛra sababu ye n'u sera ka bamaciwale maa caman bɔnɛ ani na min ye kɛlɛkɛminɛw ye u sera ka o fɛnɛ minɛ bamaciwale maaw la ni mission offensive in senfɛ communiqué in kɔnɔna na hiérarchie militaire ale bɛ hommage kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a bɛ tila ka nɔgɔya kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali finitigiw ma minnu yɛrɛ kɔni joginna ni opération kofɔlen ninnu senfɛ état-major bɛ tila ka hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw ye ko min yɛrɛ kɔni ye bamaciwale maaw ɲinini ye halisa o baaraw bɛ sen na an ka Mali finitigiw fɛ a y'a yira k'a fɔ ko bamaciwale maaw nɔna minɛli fo ka taa se u bɔnɛni ma u ni na halisa an ka Mali finitigiw olu cɛsirilen don o ko in na walasa min ye an ka jamana kɔnɔdenw ye olu ka lakana ka se ka sabati jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen na an ka Mali finitigiw filɛ ni ka sebaya min yɛrɛ kɔni sɔrɔ ni opération in na o y'a yira na k'a fɔ ko u cɛsirilen don kosɛbɛ bamaciwale maaw yɛrɛ kɔni kɛli la ko hali n'a sɔrɔ bamaciwale maaw u nana bali k'u ka ataki in yɛrɛ kɔni kɛ k'a mana kɛ wagati o wagati min ye an ka Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen bɛ sanga ani wagati ka u kunbɛn yɛrɛ kɔnɔ an bɛ segin ko kura ni ka taa jumajan tɛmɛnen na mɛ kalo tile 23 san 2025 don kɔfɔlen min na ni min ye an ka Mali lafasali minisiri ni o ye général d'armée Sadio Kamara ye ale tagara visite yɛrɛ kɔni min kɛ Kidali région kɔnɔna na ni visite kofɔlen de hukumu kɔnɔna na lafasali minisiri ale y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye bamaciwale maaw ye u ko kuma yɛrɛ kɔni bɛna na ban Mali jamana kɔnɔna na hali a ti mɛn général d'armée Sadio Kamara ka kɔrɔfɔla ko min ye an ka Mali finitigiw ye an ka jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛli ni ka bila finitigiw ka bolo kan ko an ka Mali finitigiw u bɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ o baara in na ko wa min yɛrɛ kɔni ye bamaciwale maaw ye minnu tun b'u ka wale jugu kɛ an ka jamana nɔriyan fanfɛlaw yɛrɛ kɔni na ko olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛnɛmaya banni tɔ yɛrɛ kɔni ma jan bilen Sadio Kamara ka kɔrɔfɔla k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali jugu hali a ti mɛn yɛrɛ kɔni olu ka ɲɛnɛmaya bɛ ban k'u bɛ ka essayer dɔrɔn de ni k'a yira k'a fɔ k'u bɛ yen nɔ o ko yɛrɛ de kɔni na u b'u ka attaque kɛ ni ka ɲɛsin civiliw ma ka sɔrɔ civiliw ma foyi yɛrɛ kɔni kɛ u la lafasali minisiri ka kɔrɔfɔla ko min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛyɔrɔ terrain sanfɛla ye ko o ko yɛrɛ kɔni sebaya bɛ an ka Mali finitigiw de bolo an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi ka d'a kan k'an ka Mali finitigiw sisan olu yɛrɛ de kɔni bɛ bɔ ni ka taa bamaciwale maaw ɲini fo u dogoyɔrɔ labanw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka u bɔnɛ u ni na Sadio Kamara ka kumaw kɔnɔna na a ye hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko san 2012 wagati ko Kidali yɛrɛ kɔni nana bamaciwale maa ninnu fɛ ko wa o ko in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni Mali ka souveraineté a ye o yɛrɛ kɔni perdu ko wagati la an tun bɛ se k'a fɔ ko Mali État ko a kun janfara yɛrɛ de kɔni o y'a yira k'a fɔ ko wagati kelen in fɛnɛ na force internationale olu tun bɛ ka an ka Mali finitigiw yɛrɛ kɔni bali ni ka an ka jamana ye région dɔw yɛrɛ kɔni minɛ wa u tun bɛ ka bamaciwale maa ninnu yɛrɛ de kɔni jukɔrɔma don ko nka ko yɛrɛ kɔni falenna ni an ka Mali finitigiw olu ka kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni moderniselen ka d'a kan min yɛrɛ kɔni ye an ka autorités ye ni wagati in na olu ye kɛlɛkɛminɛ kuraw san ka di finitigiw ma min ye renseignement de dernière génération ye o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ bɛ an ka Mali
finitigiw ka bolo kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa togo sugu bɛɛ la finitigiw olu ka se k'u ka baaraw yɛrɛ kɔni kɛ lafiya kɔnɔna na. Sadio Kamara a bɛ tila k'a ka wale ɲuman dɔ yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin furancɛ fanga ɲɛmaa ma n'o ye son excellence le général d'armée Assimi Goïta. Ka d'a kan ko furancɛ fanga ɲɛmaa yɛrɛ de kɔni ka yamaruya sababuya la ale sera ka taa visite yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na min ye Kidali jamana kɔnɔdenw ye a bɛ olu fɛnɛ fo kosɛbɛ ka d'a kan k'u ye ale yɛrɛ kɔni kunbɛn ni nisɔndiya ale ni kunbɛn cogo ɲuman yɛrɛ kɔni. A y'a yira k'a fɔ ko san 2022 wagati maa si yɛrɛ kɔni kun tɛ se ka taa entretien yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na ko nka k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorité olu bɛ se ka taa an ka jamana région fantan a 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na walasa ka se ka taa kuma jamana région kɔnɔdenw fɛ ni gɛlɛya minnu b'u kɔ ka se ka olu yɛrɛ kɔni da autorité kulo kan. A bɛ tila ka sinsin a kan ko min ye Kidali yɛrɛ kɔni lakanako ye a bɛ hakilisigi kuma fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni o ko hokumu kan ko o lakanako yɛrɛ kɔni sabatira yɛrɛ de. K'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Mali jamana kɔnɔna na région lakanalenbaw yɛrɛ kɔni na ko Kidali ale bɛ i yɛrɛ sɔrɔ o région ninnu na. Général d'armée Sadio Kamara a bɛ tila ka sinsin a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi coopération ka tɛmɛ Mali ni jamana wɛrɛw ɲɔgɔn cɛ la lakanako ta fanfɛla la ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ko wa min yɛrɛ kɔni AES jamanaw ye ni o ye Mali, Burkina Faso, ale Niger ko coopération bɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ la ko olu dɔrɔn fɛnɛ tɛ coopération bɛ Mali yɛrɛ kɔni ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Russie, Chine, ale ni Turquie yɛrɛ de kɔni ye. Lafasali ministre ni o ye général d'armée Sadio Kamara ale yɛrɛ kɔni taara ni visite min yɛrɛ kɔni kɛ Kidali région kɔnɔna na wale yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka Kidali sigibaa maaw yɛrɛ kɔni la nisɔndiya kosɛbɛ a y'u hakili sigi yɛrɛ kɔni ka d'a kan autorité yɛrɛ kɔni gɛrɛla u la ni ka taa u ɲininka gɛlɛya minnu b'u kan ka se ka olu yɛrɛ kɔni dɔn min yɛrɛ kɔni ye gɛlɛya ɲɛnabɔli an ka Mali autorité ko bɛna na o cɛsiri o baara nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ na. Muntaka Tall ni ale ye politique maa ye an ka jamana kɔnɔna na an ka Mali ministre kɔrɔ dɔ fɛnɛ yɛrɛ kɔni kun don kabini an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ye décision ta ko ka parti politique yɛrɛ kɔni ci. Muntaka Tall ale kɔni taara recours kɛ an ka Bamako tribunal minnu bɛ commune 3 ni 4 ni 5 yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ ko mɛkalo tile 23 tɛmɛnen san 2025 ni tribunal 3 nin bɛɛ lajɛlen y'u ka jaabi bɔ. U y'a yira k'a fɔ ko Muntaka Tall yɛrɛ kɔni taara ni recours min ye olu ka tribunal yɔrɔ fanfɛla yɛrɛ kɔni na ko u tɛ sɔn a ka laɲini yɛrɛ kɔni ma. Kabini an ka Mali autorité ye décision yɛrɛ kɔni ta ko min ye parti politique ye ko ka o ci ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min i n'a fɔ ko bi fɔlɔ min yɛrɛ kɔni ye Muntaka Tall n'ale kun ye politique ma ye an ka jamana kɔnɔna na ale y'a yira k'a fɔ ko kɔni ye dankarili de liberté fondamentale la an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hokumu kan ani an ka Mali parti politique maaw farala ɲɔgɔn kan ni ka taa recours yɛrɛ kɔni bila an ka jamana kiirisow la. Tribunal maaw kelen ni ka parti politique maaw ka recours yɛrɛ kɔni rejeté Muntaka Tall ale bɛ communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko juge civil yɛrɛ kɔni ale ka recours yɛrɛ kɔni rejeté k'a sɔrɔ u ma ɲɛɲini yɛrɛ kɔni kɛ ko in na ka ɲɛ kosɛbɛ ko justification constitutionnelle juge ma u ma o foyi yɛrɛ kɔni di olu ma u ma débat contradictoire fɛnɛ sigi sen kan min yɛrɛ kɔni kun bɛ kɛ sababu ye ni ka kiiri yɛrɛ kɔni tigɛ autorité ale ni parti politique maaw ni ɲɔgɔn cɛla la. A parti politique ma n'u kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɛra ko u ma sɛgɛn dɛ hali n'a sɔrɔ Bamako tribunal ninnu yɛrɛ kɔni u ka demande rejeté olu yɛrɛ kɔni tɛ a ko dabila halisa u bɛ recours yɛrɛ kɔni kɛ kiiriko fanfɛla la k'olu parti politique ma u bɛna tila ka taa appel yɛrɛ kɔni kɛ an ka Bamako cour d'appel yɔrɔ la ko o jigi dalen don a kan k'a fɔ ko cour d'appel ma u bɛna na sɔn a ma k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka jamana constitution ye ko o yɛrɛ kɔni violé la an ka Mali autorité ka décision in fɛ ni o de ye parti politique maaw yɛrɛ kɔni ka parti cili ye. Communiqué kɔnɔna na parti politique maaw y'a yira k'a fɔ ko parti politique cili an ka Mali autorité fɛ ko o kɔni ye kojuguba yɛrɛ de kɔni ye ko a bɛ dankari an ka jamana ka constitution yɛrɛ kɔni sariyaw la. Parti politique maaw yɛrɛ kɔni bɛ layidu ta kɛ k'olu bɛ t'u ka plainte ni yɛrɛ kɔni déposer fan bɛɛ a kɛra Mali kiiribulon ye walima diɲɛ kiiribulon yɛrɛ kɔni ko n'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka taa plainte tigɛ yɔrɔ yɔrɔ la o kɔni bɛ taa tigɛ yen nɔ Mali autorité kan décision yɛrɛ kɔni kama walasa min yɛrɛ kɔni constitution sariyaw yɛrɛ kɔni talen ba la o ko ka segin ka na an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan Muntaka Tall yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko parti politique yɛrɛ kɔni cili an ka Mali jamana kɔnɔna na o ye dankarili de ye an ka jamana constitution yɛrɛ kɔnɔna na. Parti politique maaw a bɛ i n'a fɔ yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni parti politique cili an ka Mali jamana kɔnɔna na ko u tɛna lajɛ a ko yɛrɛ kɔni ka d'a kan kabini nin décision yɛrɛ kɔni taara parti politique maaw sanga hani wagati olu yɛrɛ kɔni bɛ an ka kiiribulon yɛrɛ kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ka décision ye ka o wuli ka bɔ yen nɔ yɛrɛ kɔni nka min yɛrɛ kɔni Bamako tribunal minnu bɛ commune 3 ni 4 ni 5 yɛrɛ kɔnɔna na o maaw bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni tɛna
lajɛ ni parti politique mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka nin recours ko in ye ka parti politique mɔgɔw ye layidu ta yɛrɛ kɔni kɛ k'ali n'a sɔrɔ u bɛ taa plainte yɛrɛ de kɔni déposer diɲɛ kiiribulon yɛrɛ kɔnɔna na k'olu bɛ taa a bila o yɔrɔw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna na a nafama yɛrɛ kɔni de ko min ka gɛlɛn olu yɛrɛ kɔni ma dɔrɔn min ye sariya sunba ye an ka Mali jamana kɔnɔna na o ka se ka bonya yɛrɛ de kɔni ni parti politique sigilen ye tuguni an ka Mali douane mɔgɔw olu ye saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ don tɛmɛnenw na donc kofɔlen min na n'u ye bisi 19 yɛrɛ kɔni lajɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko bisi 19 ye entreprise locale maa dɔw de ta ye ko wa certificat d'immatriculation kolon fo ka taa se plaque d'immatriculation kolon yɛrɛ kɔni ma ko nin yɛrɛ de kɔni kun bɛ nin bisi kofɔlen in na douane mɔgɔw ka sebaya sɔrɔlen nin ko in yɛrɛ kɔni na o y'a yira na k'a fɔ ko renseignement minɛ minnu bɛ u bolo an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko olu yɛrɛ kɔni ka girin kosɛbɛ ko wa an ka jamana douane mɔgɔw fɛnɛ olu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don fraude fɛnɛ kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na source douanière dɔ ka kɔrɔfɔ la ko sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra o kɛra sababu ye n'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni ka baara ye ni plaque d'immatriculation fo ka taa se certificat d'immatriculation kolon yɛrɛ kɔni dilen ye an ka jamana bisiw yɛrɛ kɔni ma ko Mali kɛrɛfɛ jamana wɛrɛ yɛrɛ de kɔni ka jamana kɔnɔden don o kɛra sababu ye ni ka douane mɔgɔw yɛrɛ kɔni lasira kosɛbɛ ka d'a kan k'a bɛ n'a fɔ ko in yɛrɛ kɔni tɛ k'a da ɲɛ dɔrɔn yɛrɛ kɔni na i n'a fɔ réseau in yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ de douane mɔgɔw ka nin opération in b'a yira na k'a fɔ ko u cɛsirilen don fraude kɛlɛli la ko wa u cɛsirilen don fɛnɛ min yɛrɛ kɔni ye feere ni sanni ko u ka kɛ jɛya kɔnɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ne ka an ka jamana sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni lakana ko action judiciaire dɔ yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa groupe fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ ko olu sen donna ni yurugu ko in yɛrɛ kɔni na ka se ka o groupe maa ninnu yɛrɛ kɔni ka kiiri tigɛ u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw o kɔnɔna na an bɛ taa Libéria jamana kɔnɔna na Libéria jamana kɔnɔna na Libéria président ni o ye Joseph Boaké yɛrɛ kɔni ale kun bɛ avion min kɔnɔna na ni avion in kun bɛ ka jigin Libéria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yɛrɛla k'a fɔ ko avion in jigin kuma ale yɛrɛ kɔni kun bɛna na bin yɛrɛ de kunnafoniya minnu carila bɔlɔlɔsiraw kan olu y'a yira k'a fɔ ko wagati min avion yɛrɛ kɔni bɛ ka se aéroport la ni a bɛna na jigin aéroport dugukolo yɛrɛ kɔni kan ko o wagati yɛrɛ de kɔni problème dɔ ye avion sɔrɔ o kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni avion ale yɛrɛ kɔni balila ka jigin yɛrɛ de kɔni Libéria président min yɛrɛ kɔni kun b'a kɔnɔna na ale kun bɛ ka bɔ Nigeria jamana de kɔnɔna na yɔrɔ min na o kun bɛ ka CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka anniversaire 50 yɛrɛ kɔni fêter nka yirala k'a fɔ ko basi foyi yɛrɛ kɔni ma kɛ Libéria président na wa ale n'a ka délégation u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lateliyara ni ka u bɔ avion kɔnɔ walasa ka se ka u yɛrɛ kɔni lakana ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Libéria président fo ka taa se a ka délégation ma ko basi foyi ma u sɔrɔ Libéria aéroport autorité mɔgɔw yɛrɛ kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko président yɛrɛ kɔni ka avion bɛ jigin wagati min na yɛrɛ kɔni a ye problème dɔ yɛrɛ kɔni sɔrɔ o problème yɛrɛ kɔni kun bɛna kɛ sababu ye ne ka kasara yɛrɛ kɔni se avion in ma nka Libéria aéroport autorité mɔgɔw bɛ sinsin kan ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ k'a fɔ ko avion bɛ jɔ piste min yɛrɛ kɔni sanfɛ ko o yɛrɛ de kɔni kɛ cogo man ɲɛ k'o kɛra sababu ye ni accident yɛrɛ kɔni kun bɛna na président ka avion yɛrɛ kɔni sɔrɔ Libéria aéroport autorité mɔgɔw bɛ o kuma in nkalontigiya u y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ sariyabaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na avion bɛ jɔ piste min yɛrɛ kɔni sanfɛ o kan ka jɔ cogo min yɛrɛ kɔni na Libéria aéroport yɛrɛ kɔni avion jɔli piste yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ ten de wa a bɛ tila k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni lakunnafoniya ko avion kofɔlen ale yɛrɛ kɔni taara teliya la ni ka a bɔ piste d'atterrissage yɛrɛ kɔni kan ko wa depuis o yɛrɛ kɔni kɛra aéroport kɔnɔna na maaw tɛmɛna ni u ka baaraw ye ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na Libéria jamana kɔnɔna na walasa ka se k'a dɔn yɛrɛ kɔni ko min yɛrɛ kɔni nana ni nin accident in ye ko wa u ka aéroport administration maaw ni enquête yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ni kunnafoniya fɛn fɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔla o ko ɲɛ kan u bɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da jamana kɔnɔdenw tulo kan Libéria jamana kɔnɔna na ko dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ka bisiya k'a fɔ ko nin ko in yɛrɛ kɔni dabɔlen bɛ sɔrɔ avion yɛrɛ de kɔni na nka min yɛrɛ kɔni ye ko piste d'atterrissage yɛrɛ kɔni aéroport autorité mɔgɔw u y'o kuma yɛrɛ kɔni lajɛya u y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko cogo si la yɛrɛ kɔni a tɛ se ka kɛ piste d'atterrissage nɔ ye fɔlɔ mɛ kalo tile 29 tɛmɛnen san 2025 faransikan kunnafoni di sira dɔ ni o ye RFI ye olu kɔni ye article dɔ cari bɔlɔlɔsiraw kan article min kɔnɔna na RFI mɔgɔw ka kɔrɔfɔ la ko Burkina Faso ka finitigiw ni Burkina Faso ka volontaire pour la défense de la patrie mɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni ye maa min faga Burkina Nord yan fanfɛla la k'o ka ca ni maa 100 yɛrɛ kɔni kabini RFI mɔgɔw y'u ka nin article yɛrɛ kɔni bɔ o don kelen na Burkina Faso ka lafasali ministre ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ bɔ ne ka communiqué kɛ communiqué kɔnɔna na a bɛ RFI ka article yɛrɛ kɔni nkalontigiya RFI mɔgɔw ka article la u ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko Burkina Faso ka finitigiw ale ni Burkina Faso ka
volontaire pour la défense de la patrie mɔgɔw ka convoi dɔ yɛrɛ kɔni taara Burkina Faso nord yan fanfɛla la ko o maa min yɛrɛ kɔni selen yɛrɛ kofɔlen na k'u ye mɔgɔ minnu faga k'o ka ca ni mɔgɔ 100 ye. Nka min yɛrɛ kɔni Burkina ka lafasali ministre ni o ye général de brigade Célestin Saint-Paul yɛrɛ kɔni ale fɛnɛ a ka communiqué kɛ mai kalo tile 29 tɛmɛnen san 2025 communiqué min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko RFI yɛrɛ kɔni ye nin article min cari bɔlɔlɔsiraw kan ko article in kɔnɔna fɛnw yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ye. RFI mɔgɔw ka kɔrɔfɔ la o article in yɛrɛ kɔnɔna ko Burkina Faso source locale dɔ yɛrɛ de kɔni olu la kunnafoniya ko Burkina nord yan fanfɛla la ko Burkina Faso ka finitigiw ale ni u ka volontaire pour la défense de la patrie k'olu yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ min faga Burkina Faso nord yan fanfɛla la k'o ka ca ni mɔgɔ 100. Wa RFI mɔgɔw ka kɔrɔfɔ la ko ja ale ni jakumata dɔw yɛrɛ kɔni bɛ olu bolo jakumata min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko Burkina Faso ka finitigiw ale ni volontaire pour la défense de la patrie k'olu ye jamana kɔnɔdenw faga nka RFI ale ma sɔn ka ja ni jakumata in yɛrɛ kɔni cari a ka article kɔnɔna Burkina autorité mɔgɔw ka kɔrɔfɔ la ko dalilu foyi yɛrɛ kɔni tɛ RFI bolo walasa ka se a ka nkalon kuma ninnu yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don ka d'a kan ko wale in ma kɛ RFI mɔgɔw ka kɔrɔfɔ la ko Burkina Faso ka finitigiw ale n'u ka volontaire pour la défense de la patrie ma k'olu ye mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni faga k'olu ka fagali ninnu kɛ Burkina Faso nord yan fanfɛla village caman na ni o yɔrɔ ninnu bɛ Dori commune kɔnɔna na ale ni Gorgadji kɔnɔna na yɔrɔ minnu bɛ Sahel région de kɔnɔna na ko RFI maa kelen nin yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Burkina Faso ka finitigiw ale n'u ka VDP nin yɛrɛ kɔni ye mɔgɔ minnu faga k'o ka ca ni maa 100 ko a mɔgɔ fagalen na ko musow mɔgɔkɔrɔbaw fo ka taa se den fitininw ma minnu bɛ si min yɛrɛ kɔni ko Burkina Faso ka finitigiw k'u ye ni maa ninnu yɛrɛ kɔni faga Burkina ka lafasali ministre ka kɔrɔfɔ la ko RFI ka nin nkalon kuma yɛrɛ kɔni kɛ kun de walasa ka na ni basigibaliya ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na général de brigade Célestin Saint-Paul ka kɔrɔfɔ la ko RFI filɛ ka ni kunnafoniya minnu yɛrɛ kɔni cari ko kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni ye kunnafoni jugu ye wa nkalon yɛrɛ kɔni don k'a bɛ n'a fɔ fɛnɛ RFI bɛ k'a dabɔ a kama ni ka kuma yɛrɛ kɔni fɔ ka na ni basigibaliya de ye Burkina Faso jamana kɔnɔna na wa a bɛ fɛ ka Burkina ka finitigiw ale ni a ka volontaire pour la défense de la patrie a bɛ fɛ ka o maa ninnu mankutu tiɲɛ diɲɛ mɔgɔ ye de lafasali ministre ale kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma k'u kɔni ka u tanga kunnafonidila dɔw yɛrɛ kɔni ka kunnafoniw ma ka d'a kan ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ kunnafoni minnu yɛrɛ kɔni di kunnafoni kolonw de don u b'a dabɔ a kama ne ka a cari ka na ni basigibaliyaw yɛrɛ de kɔni ye ni kɔni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye RFI ale kɔni bɛ nkalon kumaw yɛrɛ kɔni fɔ ni ka ɲɛsin Burkina Faso ka finitigi ni a ka volontaire pour la défense de la patrie ma hali avril kalo tile 24 tɛmɛnen RFI ale tilala ka article dɔ cari min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a fɔ ko Burkina Faso ka finitigiw ka walejugu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa minnu yɛrɛ kɔni fagara k'o ka ca ni maa 100 ye o wagati kelen fɛn na Burkina Faso autorité olu bɔra tuguni ka communiqué kɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ye RFI ka nin kunnafoniya nin yɛrɛ kɔni nkalontigiya nin wagati na an bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ko an ka an tan ka RFI ale ka kunnafonidiw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan a bɛ wagati jan yɛrɛ kɔni bɔ faransi ka ni kunnafonidi sira maa ninnu u bɛ kunnafoni kolonw yɛrɛ kɔni cari o kɛra sababu ye ni jamana caman yɛrɛ kɔni kɔnɔna na RFI ale yɛrɛ kɔni datugulen don yen nɔ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni lacarili ye ani ka hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ an ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma